Amérique faba kono anga bi jamukan kumaba bna talike nunu de kan biye die radio ka selidon amina sey ko kunafunu lame iOS no saheli jamana uluka warko o laɲini amina kuma fana kan ambe sorokata Sénégal politique gɛlɛya lahala o be cogo jumɛn via bambara lasigiden min be Dakar nama abno kunafuni dama Tunisie fana jamana kɔnɔtɔla munu tununen do ambe kuma kan fana ka fara Amérique jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ale ka laɲiniw ye critique soba fala ani chrétiens batokɛlaw ka mardi gras n'o y'u ka sunye karisa amena kuma kan Côte d'Ivoire senantolantanbaw n'o ye éléphant olu fana ka jirali tamaba o be amena kuma kan ka fara bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kan ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumaba ye k'a lase aw ma. Ayiwa bi février kalo o tile 13 na o ye diɲɛ fan bɛɛ radio so ka selidon ye o hukumu kɔnɔna na an balimamuso n'o ye VOA Bambara lasigiden Bamako Mariam Kuyate ale taara a lajɛ sigida radio dɔw la olu ka baara kɛ cogo di ayiwa radio be mun de bila anw ka jamana kɔnɔ an ka tugu a ka kunnafoni kɔ Mɔgɔlu jan a kan ka radio bila mini sa kunnafoni waati selen don dɛ min bɛ tali kɛ Mali bɔli CEDEAO kɔnɔ kulu min bɛ wele ko plateforme anw ko faso ko olu ye kɔrɔdɔ wele ni k'u hakilila di a baara taabolo kan u ye ɲɛfɔli minnu kɛ a bɛn'u ka laseli dɔ sɔrɔ ni kunnafoni daminɛ la. Aw tulo bɛ radio Kiledu bamanankan kunnafoniyaw de daminɛtɔla la nin ye fiɲɛ tulukala 101.2 Bamako. Libana aw ni ce aw ka lamɛnni kosɔn kumaso kɔnɔ André Traoré Etienne Ɲare ye kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan. Radio Kiledu ale bɛ maaw kunnafoniya sanga ani waati fo ka taa se u ka jɛmukan caman wɛrɛw ma i n'a fɔ radioso caman b'a kɛ cogo min Bamako ani Mali sigida wɛrɛw la k'aw ladɔnniya ko Mali y'a ka radio fɔlɔ sɔrɔ min tɔgɔ tun ye ko radio Soudan o kɛla san 1957 Modibo tile la yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli kɔ 1960 yɛlɛma kɔni dola kow la ni ka a radio yɛlɛma ka kɛ radio Mali ye nga bi radio sow cɛla kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mamadou Bokoum ale ka fɔla Mali radio ni télévision tɔnba o ɲɛma do. Bon, radio minnu bɛ Mali la u bɛ radio 500 bɔ ɲɔgɔn bɔ mais n bɛ se ka min yɛrɛ chiffre d'i ma exactement o ye anw yɛrɛ ka radio ye radio minnu bɛ an ka jɛkulu kɔnɔ n'o ye Urtel ye o radio bɛ t'u jɔ radio 451 na. Radio Kiledu, c'est tout un monde entre vos oreilles. Jibril Kaba ale ye radio Kiledu barakɛla ye farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔ a bɛ dɔ fɔ an ye radio yɛrɛ nafa kan. Radio ka nafa ka bon kosɛbɛ radio tɛ kuma lankolon fɔrɔ ye radio kɔni dilanni bɛna don ka se ka mɔgɔw kunnafoni information gɛrɛgɛrɛ ka se k'o de di a kan. Jamana yɛrɛ tɛ se ka taa ni radio tɛ parce que radio ka baara ye mun ye ka adamadenw kunnafoni ka adamadenw kalan ka adamadenw bilasira ni ka adamadenw laɲɛnɛgɛ diɲɛ yɛrɛ mun bɛ bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ. Ka sanga ni hakilina in ma radio kanunen do ma caman fɛ Awa Traoré ale ka fɔla ko radio lamɛnli kɛla sababu ye ale bolo ka dɔ fara a ka faamuyaliw kan. Ne hakili b'a ne radio lamɛn daminɛ depuis n ka dɔgɔ tellement n bɛ information lamɛn n bɛ radio lamɛn a kɛra sababu ye ne yɛrɛ ka français amélioré la et puis ni question posera diɲɛ kan n bɛ se ka dɔ fɔ. Radio bara o kanunen do a ka kɛ a kɛcogo la ka da kan kunnafoni ngaloma o bɛ se ka dankari jamana mun bɛ bɛɛ lajɛlen na Nabi Togola politiki ma do o ye ale ka yeta ye. A bɛ fɔ min ma ko professionnalisme o bɛ an ka radio barala dɔw jɛ bi kosɛbɛ radio barala kan ka kɛ maa ye maa min yɛrɛ a bɛ misali bɔ. Bi février kalo tile 13 o ye radio ka don ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲinata o bilala minɛ min kɔnɔ o ye san 100 kunnafoni di nisɔndiya ani ladamu kɔnɔ Mariam Kuyate ka laseli kan do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛ seli Saheli jamanaw ka jɛkulu n'o ye AES
ayiwa segin ɲiningali wariko la Mali ni Niger ani Burkina Faso cɛ o don Niger jamana kuntigi ka fɔ la o jamana tun bɛ se ka u yɛrɛ ka wari da o sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na VOA Bambara kunnafonidila n'o ye Kayatu Traoré ale masalala ni Monsieur Modibo Mao Makalu ale ye sɔrɔko ɲininikɛla ani dɔnnikɛla don min sigilen bɛ Bamako an k'u lamɛn. La monnaie est une étape de sortie de cette colonisation. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ de ye a ka bɔ jamana saba min ɲɛmaa dɔ da i yɛrɛ b'a dɔn ko jamana saba in yɛlɛn bɛ tɔn min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Alliance des États du Sahel n'o bangera Bamako Burkina Mali ani Niger olu farala ɲɔgɔn kan ko bɛ confédération tubabukan na o kɔrɔ de ko jamana saba ninnu bɛna jɛ bɛɛ n'i ka jamana bolomafaraw bɛ to institution bɛ to mais jamana saba ninnu u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma politiki ta sira fɛ ani lakana ta sira fɛ ani sɔrɔ ta sira fɛ donc confédération in kɔfɛ k'u bɛ intégration économique et monétaire o bɛ laban wari dilan nin ma déjà wari kelen min bɛ jamana saba bolo n'u jɛlen b'o la olu jamana 5 faralen ɲɔgɔn kan article dilan sanfɛ olu jɛlen bɛ CFA la déjà donc ni jamana saba in bɛ fɛ k'u ka wari dilan f'u ka bɔ CFA kɔnɔ k'u yɛrɛ ka wari dilan mais dɔgɔkun tɛmɛnen Mali ɲɛmaa ministre dɔ y'a fɔ ani Burkina ministre dɔ y'a fɔ k'u bɛ jɛkulu in kɔnɔ halisa n'o ye UEMOA ye mais Niger ɲɛmaa ye min fɔ ko u bɛ hakili jagabɔ la o tɛ ko kura ye barisa kabiri AES bangena ɲɔgɔn ɲɛ dɔ nafolo yiriwali cogo la donc da ma kɛ wariko kuma yɛrɛ la fɔlɔ la n'a bɔra ndan minnu bɛ yɛlɛma minnu b'a to nafolo bɛ yiriwa ani fond de stabilisation minnu b'a to fɛn minnu bɛ san ka feere n'o ye kɔɔri ni sanu ani uranium ye n'olu sɔngɔ yɛlɛnna ani n'u sɔngɔ jiginna o bɛ na ni kɔlɔlɔ minnu ye n'olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na olu fila de fɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Yala jamana saba ninnu bɛna se nin wariko in kɔrɔ wa yala a fanga b'u la wa. Non jamana bɛɛ bɛ se ka wari dilan n'i y'i ka wari dilan est-ce que bɛ s'a kɔrɔ jamana dɔrɔn de bɛ se ka wari dilan n'i y'i ka wari dilan a bɛ tɛmɛ fɛn dɔw de la n'a bɛ f'o ma ko réserve de change o ye sanu ani devise devise o ye dollar euro ani wari minnu bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n'a bɛ se ka falen ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma bɔ a la donc librement échangeable i bɛ minɛn minnu san kɔfɛ ni o kalo saba n'o o wari b'i bolo réserve la i ka banquesoba kɔnɔ i bɛ se k'i ka wari dilan mais n'o o wari min b'i ka banquesoba kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma banque centrale n'o tɛ kalo saba importation n'o tɛ so kɔrɔ i ka wari bɛ jasɛgɛya mais n'a bɛ s'a kɔrɔ o kɔrɔ ke e bɛ se ka wari dilan i bɛ se ka jukɔrɔma tintin fana donc a bɛ se ka kɛ wari ye mɔgɔ bɛ se ka da min na parce que nafoloko in na danaya de b'a la kosɛbɛ donc je pense que jamana saba ninnu bɛ se ka kɛ min ye Mali ni Burkina ta n'i y'olu dɔrɔn ka sanu bɔlen ta o bɛ kɛ fɔlɔ de ye Afrique Ghana ɲɛma n'i ye kɔɔri ta Mali yɛrɛ kelen dɔrɔn ye Afrique bɛɛ ɲɛ mais n'i ye Mali ni Burkina fara ɲɔgɔn kan o ye kɔɔri caman ma ba de bon uranium na i b'a dɔn Niger ye 7 de ye diɲɛ kɔnɔ ani 3 de ye Afrique kɔnɔ et puis kabiri ni janvier kalo tile 2024 Niger bɛ o bɛ pétrole bɔ u b'a feere kɔfɛ Mali fana bɛna lithium feereli bɛna daminɛ sɔɔni donc jamana ninnu saba kɔnɔ dugukolow jukɔrɔ fɛn caman bɛ yen u ka problème ba ye lakana de ye comme u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lakana ta sira fɛ u bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɔrɔ fana ta sira fɛ mais pour le moment n'i bɛ fɛ ka bɔ jɛkulu in kɔnɔ i b'a fɔ dɔrɔn k'i bɔra mais ne ma da la ni jamana saba minnu n'a sera o yɔrɔ ma mais a bɛ sɔn ka laban o ma ni bɛn ma kɛ u ka wariw bɛ mara cogoya min na. est-ce que kɔlɔlɔ bɛ jɛ ka baara in na yala gɛlɛya b'a la. n'i ka wari ni barika b'a la a b'a to fɛnw sɔngɔ tɛ yɛlɛ kojugu u jate kan ka minɛ je pense que jamana ɲɛmaa ninnu bɛ k'o de kɛ nafa minnu b'a la ka to CFA la ani nafa minnu b'a la ka bɔ CFA la. Soit effectivement, comme nous l'avons souhaité, une zone de prospérité et non une zone d'insécurité. Ayiwa n balimaw sisan an bɛna taa Senegal kɛrɛnkɛrɛnna Dakar n'o ye jamana faaba ye ka da kan jamanatigi kalafiliw bɔlen a kɔrɔ gɛlɛyaba donna u ka politiki ko la VOA Bambara lasigiden Dakar nama ale b'an bolo nin waati kɛrɛnkɛrɛnna nama i ni wula. Mohamed Inula VOA Bambara lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula ni waati na. Ayi ni diyara n ye mun de bɛ ka kɛ sisan kɛnɛ kan ye Dakar. Wala i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na gɛlɛyaw bɛ sen na kabini jamana kunti kalata in bɔra a dɔgɔkɔrɔ Senegali ɲɛmaw bɛɛ ka damina baɲumankɛ tɔnw diinɛ ɲɛmɔgɔw jamana kunti kɔrɔw i n'a fɔ Abdou Diouf ni Maître Abdoulaye Wade
u bɛɛ kumana nin politiki mankan in kan walasa hɛrɛ kana jamana kɔnɔ o la jamanadenw ka jɛkulu arsunu élection n'o kɔrɔ ye k'a ka kan an kan ka karata lakana Dakar préfet y'u ka wulikajɔ bali bi tarata ko bawo a bɛ sɔn ka lakana baliya nati jamana kɔnɔ jɛkulu in fana ye préfet ka ŋaniya in labato nga lakɔlidenw ma kalan kɛ bi tarata bawo ko karamɔgɔw fana y'u sen don politiki mankan in na jagokɛ yɔrɔ caman fana datugura bi télévision min tɔgɔ Wolf TV n'a tun tigɛra marabagaw fɛ a labirara tɛnɛn su nga o bɛɛ n'a ta kunnafonidilaw fana ye siɲana kɛ suro n'o ye veille nocturne ye walasa k'u nisɔngoya jira marabagaw la kunnafonidilaw ni kunnafonidisow bɛ se ka u ka baara kɛ u yɛrɛ sago la i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na an bɛ waati min na fana données mobile internet marabagaw y'o tigɛ bawo wulikajɔw tun bɛ sen na bi ni a ma bɔ a sira fɛ Sénégali jamana kuntigi kɔrɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na kunnafoni min daminɛ na Abdou Diouf ni maître Abdoulaye Wade fana y'u joro jira politiki mankan ninnu kosɔn u ko jamanadenw ka sɔn sikafo la i n'a fɔ jamana kuntigi Macky Sall y'a laɲini cogo min na kalata ka kɛ décembre kalo tile 15 nata la Abdou Diouf ni maître Abdoulaye Wade y'u nisɔngoya jira tiɲɛni ni fagali minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ u ye jamanadenw wele sabali la k'u ka misali ta olu la tuma min u tun bɛ fanga la diinɛ ɲɛmɔgɔw fana ye jamanadenw wele sabali la ko sigafow ka kɛ walasa hɛrɛ kana Mohamed. Ayiwa jamana kuntigi kɔrɔw u ni diinɛ mɔgɔw ka welekan kɔfɛ fanga yɛrɛ mun de kɛ ka ɲɛsin hɛrɛ o ni kumaɲɔgɔnya cɛ jamanadenw fanga sinamatɔn ani fanga yɛrɛ cɛ u bɛ mun na u ye mun de kɛ sisan ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na walima laɲini jumɛn ye? Voilà, Mohamed, an bɛ waati min na marabagaw kɔni sinsinnen don sikafo in de kan i n'a fɔ jamana kuntigi Macky Sall y'a fɔ cogo min na n'a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don kalata in na cogo min na décembre kalo tile 15 la o kama jamanadenw ɲɛmaw dɔw i n'a fɔ Aliou Ntine, Pierre Goudiaby Atepa u ni kumaɲɔgɔnyaw fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na marabagaw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa politigikɛlaw bɛ ban cogo min na o kosɔn u ko fanga sina Usmani Sonko bɛ sɔn ka bila dɔ nataw la ani minnu bɛ minɛna politiki mankanw kosɔn walasa u bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don sigafo in na cogo min na wa ko u bɛna o kuma kɛ minisiriw ka ɲɔgɔn ye sen fɛ sini tarata k'aw ladɔnniya fana CEDEAO ɲɛma bɛ min bolo jamanakuntigi min bolo n'o ye Nigéria jamanakuntigi ye Bola Tinubu a tun kan kana kunu walasa ka kuma Sénégali marabagaw fɛ politiki gɛlɛya in kan nka a ka nali bɔra ma an ma kun dɔ fɔlɔ Mohamed. Fanga ɲinitɔn ka taama min tun bolodara k'o bɔra ma bi o cɛnni kɔfɛ u ye mun de kɛ? Tiɲɛ dɔ don bawo an bɛ waati min na ɲɛma caman kumana i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na walasa gɛlɛya ka ban nka jamanadenw ka tɔn arsunu élection ni jɛkulu 40 ni ko b'a kɔnɔ u y'a jira k'u ka laɲini ye de jamana kuntigilata in ka kɛ février kalo tile 25 la i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na wa k'u to bɔ kan dɛ i n'a fɔ u y'a jira cogo min na k'u ka wulikajɔ in bɔra ma bi tarata nka u bɛ yamaruya sɛbɛn wɛrɛ bila préfet bolo kan yanni juma nata cɛ walasa u ka se ka wulikajɔ in kɛ juma nata an bɛ waati min kabini kalata in bɔra a dɔgɔ kɔrɔ mɔgɔ 200 ni ko minɛna wulikajɔw sen fɛ mɔgɔ 3 bɔnɛna u ni na Mohamed. Ayiwa i ni cɛw la nin tun ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar n'a ma jara ye an ka foli b'a ye. Tunisie kɔgɔjida o kɔlɔsililaw y'a yira tɛnɛndon ko jamana kɔnɔtala 10 o ni 7 tununnen don dɔgɔkun kelen kɔnɔ u donna Méditerranée kɔgɔji la jamana kɔrɔyan fan fɛ o kɔfɛ u somɔgɔw ye famaw deli k'u k'u ɲini VOA Bambara kunnafonidila Kayɛtu Tarawele ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an ɲɛna an ka lamɛn. ɲininiw bɛ senna yaasa ka tungaden mɔgɔ 17 ninnu ɲini minnu bɔra Bizerte tɛnɛn tɛmɛnen na Hussein Ednin Djebabli garde national ka kumalatɛmɛla ka fɔ la AFP kunnafoni mɔgɔw ye a tungadenw cɛla denmisɛnnin kelen bɛ a la min n'a a facɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani muso kelen fana Djebabli ka fɔ la ni pereperelatigɛ ye k'a fɔ ayiwa ko Tunisie jamanadenw de don tungatadenw kɛlen bɛ ka Tunisie ani Libi jamana de kɛ u ka tunga taama ka taa nanzarala daminɛ yɔrɔw ye u caman bɛ bɔ jamana wɛrɛw de la u bɛ
kɔgɔji tigɛ ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen fila ninnu na ne nata ye ka taa nansarala yaasa yɛlɛma bɛ se ka don u ka duniyatigɛw la cogoya minnu na a sira tɛmɛli masirannen don kosɛbɛ sabila a kɔgɔji sira ninnu bɛɛ la tɛmɛni gɛlɛyabaw de ye Tunisie tungaladen 17 ninnu ka mɔgɔw ye nisɔngoya wuli ka jɔ kɛ sibiri tɛmɛnen na Bizerte cɛmancɛ yan fanfɛ mara yɔrɔw la ne wele kan bilali ye marakɛlaw ma ayiwa k'u ka maraka wuli ka jɔ kɛ ko yaasa u ka mɔgɔw bɛ se ka ye cogoya minnu na kunnafoni siraw ka fɔ kɔsada in na Sudan tungaladen 13 ɲɔgɔnna su yera Sfax Tunisie a laseliw kɛra alamisa tɛmɛnen na Monastir tribunal ka kumalatɛmɛla fɛ tungalataden 27 n'u donna kulunin kɔnɔ ɲɔgɔnfɛla la fɛnɛ tununen don san 2023 kalo 11 fɔlɔ ninnu kɔnɔna na Tunisie marakɛlaw ye a yira k'a fɔ k'u ye tungaladen 69 ni 963 ɲɔgɔnna den minɛ u ka gardu lakanakɛlaw minnu bɛ kɔgɔjida la olu ka laseli la min jatew bɛ taa bɛn san 2022 tɛ taa ɲɔgɔnna 2 ma mɔgɔ 2898 ɲɔgɔnna de tununi ani u ka sayaw jatew minɛna u kɛtɔ ka Méditerranée camancɛ fanfɛla tigɛ san 2023 waati la min jate bɛ taa kɛɲɛ ni 175 ye ka kɛɲɛ ni san 2022 taw ye a dara san min kan Organisation internationale des migrants OIM ka laseliw la an ka kunnafoni dunya fan wɛrɛ la an bɛ taa Ethiopie janvier kalo o tile 29 na Ethiopie jamana fanga ka sɔrɔsi kulu olu ye dugu dɔ sigibaga ma 45 faga a dɔgɔyalen b'a la Amhara marakla kɔrɔn fɛ u bɛ ka sigida milisiw kɛlɛ yɔrɔ min na kabini kalo dama dɔw la Ethiopie jamana ka adamadenya o n'a jɔsɔriya tɔnba n'o ye IHRC ye u y'o jalaki tarata don forobatɔn min yɛrɛma hɔrɔnyalen don sariya siratigɛ la n'o ye IHRC b'a jateminɛ kunnafoni di sɛbɛn dɔw kɔnɔ ko nin jateminɛ nin bɛ cɛni jukɔrɔ baw n'a ma se ka kunnafoni dafalen lajɛ ka da lakanako kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka sɛgɛsɛgɛlu baara ma a bɛ se ka pewu kɛnɛma VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la halisa a bɛ malikura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini tomiyakaw a b'an sɔrɔ radio parisien kan 98.8 an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ ni fiɲɛ sira fɛ n'o an ka Facebook page halisa a bɛ malikura jɛmukan de kɛnɛ kan sisan an bɛ segin an ka soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye Amérique jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ale b'a ɲini kiiritigɛsoba fɛ n'o ye Cour suprême ye k'a ka kalafili sen don kiiritigɛ waati dantigɛli janya la ka tanga jalaki ma ka sababu kɛ a ye laɲini kɛ walasa ka san 2020 kalataw dɛsɛ nin wuli VOA Bamara kunnafonidila Modibo Dambele ale b'a a ɲɛfɔ an na an k'a lamɛn a ka sɔnna donbagaw ye laɲini kisiriwale teliman dɔ bila kubeda kɛrɛfɛ tɛnɛndon tile 4 kɔfɛ kiiritigɛlaw kɛlen ka Donald Trump ka yɛrɛmakaran waleya lamɛn yaasa a tɔgɔ bɛ se ka to jamana ɲɛmɔgɔya o kalafili sɛbɛnw kan a ka nin yɛrɛ lafasa in bɛ sɔn a ka kojugu kɛ kiiri jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ nɔfɛ ka o gulon yanni Ameriki jamana ka kubeda ba ale ka se ka i da don nin ko la Ameriki jamana ka Cour suprême ka waleyaw ani a bɛna se ka teliya cogoya min na i da don nin ko la o bɛ se k'a yira ni Donald Trump ni a bɛna kiiri ni waleya in kɔnɔ yanni novembre kalo jamana ɲɛmɔgɔya o kalafili ye kumakan mun ye k'a fɔ ko Donald Trump a y'a fɔ don dɔ la OTAN mɔgɔw ye NATO was busted until I came along. I said everybody's going to pay. They said, well, if we don't pay, are you still going to protect us? I said absolutely not. They couldn't believe the answer. K'ale bɛ kokɔrɔma doli kɛ Rusi a ka se k'a sago kɛ OTAN jamana minnu t'u ka wari sara ko nin kɛra dusuma yirayira koba ye farajɛ la weekend tɛmɛnen la nka Washington républicains caman u mankan ma mɛn kosɛbɛ o mun kɛra jigiwari ko ye aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la
Ayiwa sisan an bɛ taa Mali jamana cɛmancɛ la kɛrɛnkɛrɛnna Segu n'a yirala k'a fɔ ko karisa n'o ye suŋɛ ye o daminɛ katolikuw fɛ olu ka bato cɛma tarata min bɛ kɔn a daminɛ ɲɛ o bɛ jate tarata ye min bɛ wele ko mardi gras walasa ka danabaw labɛn u ka karisa waati labato kan VOA Bambara kunnafoni lasigiden Segu n'o ye Deni Albert ale b'a kunnafoni walawala ye an ka lamɛn. Mardi gras ye laadakɔrɔ ye chrétienw fɛ min bɛ senna kabi lawale la fɔ bi don do min na ni u bɛ dungafa sabati kosɛbɛ sunkalo ɲɛbila baara kosɔn abe Joseph Kamara ale ye Segu Monpere kuntigi ye min bɛ Mardi gras ɲɛfɔ. Mardi gras a commencé in bɛ tubabukan de la mardi o tarata ko ye gras kɔrɔ ko min tilɔlen don ko in bɛ tali kɛ laadakɔrɔba dɔ la sisan ko tɛ ni chrétienw tun bɛna u ka sunba tuma tile 40 daminɛ u tun bɛ u labɛn dusukun na ani k'u labɛn farikolo la o kun ye laada dɔ ye ɲɛnajɛw tun bɛ kɛ a la ani ka dumuni tilɔlenw dun dumuni barikamaw dun ka dumuni dun lipidiw bɛ minnu na i bɛ se ka min bɛ se ka farikolo barika dɔ farikolo la ka se ka waati jan kɛ ka sɔrɔ kɔngɔ ma digi i la. Wa nin don masina na fɛn min ye dungafa o bɛ sabati kosɛbɛ barikadali ani nisɔndiya kɔnɔna la Madame Traoré Agnès Samake ale ye gwadonmuso ye. Ala ye Mardi gras jira an na 2024 Mardi gras an bɛ Ala fo k'a barikada ne nisɔndiyalen don ka tugu a sera kan to si ani kɛnɛya la ni n denw cɛkɔrɔba kɔni t'an ɲɛna anw kɔni min labɛn bi an ni saladini dilan pomme de terre ni n'an sera k'o dilan k'o dun o bɛ n'a fɔ o y'an ka chrétienw ka donba ye n'o tɛmɛna sini ye mercredi ye an bɛ taa Ala deli. Nin gwadonmuso min fana ye Félicité Kamisogo ye ale fana y'a jira k'a fɔ hali ni gɛlɛya bɛ u kan a tɛ u bali dungafa sabatili siraw ɲinini na. Mardi gras ye don belebeleba de ye an ka chrétien katolikuw bolo an ka tun bi daminɛ don bi kɔni an ka dumuni kɛ k'an kɔnɔ fɔ hali ni gɛlɛya b'an kan an bɛna taa surafana dɔ ɲini k'o dun walasa k'an labɛn fɔlɔw kama. Mardi gras bɛ bɛn tarata ma san o san k'o sababu kɛ sunkalo ɲɛbila baaraw don abe Joseph Kamara. San o san yɛlɛmani t'o la sunba tuma bɛ daminɛ araba de fɛ o araba ɲɛbila tarata laada la mɔgɔ de tun bɛ u nisɔndiya ka dumuni dɔw labɛn k'olu dun farikolo ji kana dɔgɔya a barika kana dɔgɔya ka an bɛ sun don tile 40 ani su 40 tilɔlenko yɛrɛ da ani kɛnko dama kun tɛ dɛ dumuni nafamaw minnu bɛ se ka barika don farikolo la o laada de tun bɛ kɛ ani a tun bɛ kɛ ɲɛnajɛ bisigi fana ye ɲɛnajɛ ye ani fana dɔw tun bɛ ala ka jamana tulon ye ka ɲɛnajɛ kɛ jama la ani ka fini dɔw yɛrɛ la ka mɔgɔw nisɔndiya an ka nisɔndiya ka tugu ni bi tɛmɛna dɔrɔn wa an bɛ don kafarili kɔnɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ chrétienw ka sun bɛ daminɛ sini tarata ni bugurinjɛ kɛli o tɛ na o min b'a jira k'a fɔ ko u ye bɔgɔ ye ani u na segi bɔgɔ la. Deni Albert VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Kunu tɛnɛndon ntolantan olu ka dɛmɛbagaw ni kanubagaw olu ba caman nisɔndiyalen bɔra Abidjan bɛdaw kan yaasa ka Côte d'Ivoire sebaya jirali kɛ u ka sebaya min kɔfɛ min sɔrɔla farafina ntolantanba min bolodara Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kan VOA Bambara kunnafoni la Mariam Traoré ale b'a lakala an ka lamɛn. I n'a fɔ san 2015 waati o ɲɔgɔndanba jɔnjɔnba laban min kɛra AFCON Côte d'Ivoire senna dolantana samaw bɔra k'u ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ jamana faaba kɔnɔ n'u ka nisɔndiya ye k'u ka sebagaya nisɔndiya ɲagaɲagaw kɛ. Sébastien Halet de ye bi don min kɛra u ni Nigéria jamana cɛ. Côte d'Ivoire jamana ta kɛra kuru 2 Nigéria kuru 1 o senfɛ u ka dolantana bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan camion belebele dɔ kɔnɔ k'u ka nisɔndiya ɲagaɲagaw kɛ min yirala ni luluni 3 ye o kɛra sababu ye ka jɔyɔrɔ 3nan di Côte d'Ivoire jamanadenw olu ka senna dolantanaw ma. Ntɛnɛndon min labilala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko baara tɛ kɛ don min na walasa ka Côte d'Ivoire senna dolantana samaw olu minnu ye sebagaya sɔrɔ san 2023 senna dolantan ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan. U kanubagaw caman de bɔra k'u ka pɔnjanw ni bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ k'u ka nisɔndiya kɛ. Nin nisɔndiyakɛla ninnu bɔlɔnkɔnɔna la ma hali funteni jati. Lɛrɛ 4 o de kɛra a ɲagaɲaga la. O waati y'a sɔrɔ u ka dolantana samaw tun bɛ ka bilasira u ka finitigi polisiw fɛ ka taa n'u ye stade Félix Houphouët-Boigny kɔnɔna la. A tun bɛ ye ka ɲa u ka t-shirtu kan
sɛbɛnni min b'a yira ko olu de ye farafina sebagabaw ye ani AFCON san 2024 o champion baw. U ye munumunu salo kɛ kosɛbɛ u ka terrain kɔnɔna la ka nisɔndiya yira ani ka foli kɛ ka taa u kanubagaw yɔrɔ. Minnu bɛɛ lajɛlen tun labɛnnen don ni orange gloki o min bɛ jati u ka jamana bandiri couleur dɔ fɛ. O waati kelen na a tun bɛ ye kala sa balontana ninnu dɔw tun nisɔndiyalenba don ka kɛ ni maaw ka kunbɛliko ɲuman ye ka ɲɛsin u ma min tun lakɛrɛnkɛrɛnnen don. Nisɔndiya ani yɛrɛwoloya tun bɛ ye mɔgɔw ɲɛ kan. Nin kɛra Junior Jesus ale ka laseli dɔ ye. Dolantanaw ka kanubagaba dɔ don min tun talen don nin nisɔndiya ɲagaɲagaw kɛnɛ kan walasa ka lakalita sɔrɔ. A dabali bannenba tun don ka kɛ ni Côte d'Ivoire samaw n'o ye u ka équipe nationale ye olu ka taabolo bɛɛ lajɛlen ye nin ɲɔgɔndan in senfɛ san 2023 dolantan in kɔnɔ. Ni an ka loloni saba ye bi an farala farafina cɛbaw kan a ye min fara a ka kumakanw kan. Egypte jamana dɔrɔn de ye 7 sɔrɔ, Cameroun ta ye 5 ye, Ghana o ye 4 ye. O min bɛɛ lajɛlen bɛ tariku kɛrɛnkɛrɛnnen de yira u ka baaraw kɔnɔna la farafina gun kan. Ayiwa sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Ka segin ka kuma Mali ka binin kan farafina sɛnɛ ntolantan ɲɔgɔn tun bɛ ba tako bisabana na kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen o min kun cɛra kuna sini kari février kalo tile 11 san 2024 na hakilina jiginna Côte d'Ivoire de y'a jɔnjɔn ta ka bɔ Nigeria ɲɛkɔrɔ final la quart de finale la Mali sɛnbɔra tulo na Côte d'Ivoire fɛ kama sɔrɔ Mali sɛnɛ ntolantan tun bilara hukumu kɔnɔ o de ye baara ani cɛsiri ye kabini internet na Bamako fo ka taa se faden kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Laji Adama Kone ka fɔla ale de ye Mali forobaton officier média ye équipe nationale kunnafonidila baara kɛra aw yɛrɛ y'a ye hali journaliste kun ka doli ka taga problème do hali ni joueur wolo fa kun nana a bɛ ɲɛɲini de fɔlɔ yani ka se ka don k'i ɲɛ da hali den kan donc o yɛrɛ kaw ma se ka kɛ ka caya i tɛ se ka don baara kɛra ten vraiment joueur y'a senti k'a fɔ ko baara dɔ kɛra ka daminɛ entraîneur yɛrɛ sélectionneur principal a ka adjoint les préparateurs physiques préparateurs des gardiens staff médical bɛɛ lajɛlen y'i ka baara kɛ walasa Mali bɛ se ka préparation ɲɛnama kɛ. Mali ka ɲɔgɔndan kelen o kelen Côte d'Ivoire kɛnɛ kan a labɛnni fanga bonyana Laji Adama Kone matchiw bɛɛ labɛnna labɛn cogo kelen na a kan daminɛ fo ka taa ban match bɛɛ ye final de ye n taw nɛgɛ coach le sélectionneur ani ye baro kɛ kuma o kuma a yɛrɛ kunkolo kɔnɔ ale nana de pour jouer les 7 matchs de la CAN a nana o de kama. Phase de poule ɲɔgɔndan saba quart de finale demi-finale ani finale ɲɔgɔndan. Préparation min kɛra baara min kɛra k'a fɔ match o match final de don ne bolo a bɛɛ lajɛlen baara kɛra a bɛɛ tɔnɔ sɔrɔla fo n'a bɔra Côte d'Ivoire match la an ma se k'o tɔnɔ sɔrɔ parce que gɛlɛyaniw nana match laban na ka tiɲɛni don an kunna kabini Ala ye n dan ye ko dɔ ka n da don ballontanko la défaite ma diginna k'a bɔ wa n ye fɛn min ye dans le nid des aigles joueurs tun bɛ cogoya min na fo ka taa se cité CAN na fo ka taa bɔ dɔw ka voyager hali u dontɔ mobili kɔnɔ pour leur voyage ka t'u ka club la u bɛ kasi la dɔw yɛrɛ ka kumaw la i b'a mɛn o da ala pourquoi an ma se ka nin phase fana tɛmɛ an ka se ka nin CAN ta est ce que an kun tɛ fɛn dɔ mérité an ka nin génération a kun bɛ fɛn min mérité est ce que a sɔrɔ don kun tɛ bi ye c'est des mots minnu bɛ bɔ joueurs da e yɛrɛ min jɔlen don émotion bɛ bonya finalement i ɲɛji bɛ jigin donc c'est pour vous dire que Côte d'Ivoire match a kuma tɛ ban fɔ la a regret tɛ ban bɛɛ bɛ se k'i ka tata fɔ bɛɛ bɛ se k'i ka critique kɛ mais n bɛ fɛn kelen kɔni fɔ a kun bɛ joueurs ni kan ka tɛmɛ anw kan et puis a t'i n'a fɔ fɛn dɔ o y'a da o ni kan f'a ye tiɲɛni kɛ a ma tiɲɛni kɛ Angers ma ballontan tiɲɛ ne bolo ala latigɛ kun ye nin de ye et vraiment le Mali a perdu ce match qui pouvait être un match historique. Hakilinaw yɛlɛminen don sisan ka CAN Maroc 2025 de ma kɔnɔ VOA Bamara tɔgɔ la Chaka Traoré ka laseli don ka bɔ CAN kɛnɛ ka Côte d'Ivoire ka segin ka na Bamako. Zach Prod. Kasoma ufo, kakora ufo, kademba ufo. Kangafan ufo, kanyere fo, kufo, ufo. Adamade, kite foye mogo ko. Nigara fenye, kananyina mo. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansi an ka bi jamukan na an ka foli b'an balimaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana tun bɛ k'an mafilɛ kɛrɛnkɛrɛnna Facebook kan ayiwa fiɲɛ sira fɛ an ka foli bɛɛ ye ni jamukan labɛnna balimakɛ Cheick Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Kila bolo
jamukan lasarama ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ la. C'est pas facile, oui, tu le sais.